Awɔ, a y'a bannen. Awɔ, awɔ. Awuzu bilahi. A ye sabali, an ka bajiba in bɛna kuma an ɲɛ. A y'aw sigi. Ka dɔ fara an ka faamu kan. Seku ma dɔn, a ma dɔn, walahi a ma dɔn. Marfi micro. Awɔ, a bɛ n bolo. A ye sabali, a ye mankan da, an bɛ min fɔ a ka faamu. An b'a ɲini a fɛ a ka sabali yɛrɛ de, o de ka ɲi. Alhamdulillahi wa salli ala sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sali, a ye sabali. Naamu. Bi ye juma ye, Ah, bi ye laharamato ye. A belebele o ye dɛ. Don bɛ kunna ka di, an bɔra don minnu na ka se bi ma. Walahi a bɛ ka di. Juma ye donba ye. Aha, tiɲɛ. Alisilamɛw, Alakiraba sallallahu alaihi wa sallam, Sali. A ka sahibaw y'a ɲininka ko don jumɛn ka di don bɛɛ ye. A ko Ala ma don si da Aya. K'a tɔgɔ latigɛ a ka jɔnw ma ni min tɛ don ɲuman ye. Tiɲɛ. A ko nka don min ka di, ale yɛrɛ bangedon b'o la o. Ee, o b'o la dɛrɛsi. Nka n'i ye se kɛ maa min ye k'i ka den bɛ wolo juma don, O don. Ko nka o se tɛ maa ye. Walahi a ye sabali dɔɔni, kɛnɛmamaw, a kumakan bɛ ka don an fɛ yan, a ye sabali. Ciba ko juma don, a ko lahara jɔ bi kɛ don min na, juma don don. Allahu akbar. K'a bi bɛn juma lansara ma. Ee, o ye juma kelen ye. A ko diɲɛ bi ban don min, a bi ban don dɔ juma don. Tiɲɛ. A ko a bi ban ka bɛn lansara ma, a bi bɛn asura dɔ ma. Allahu akbar. A ko adamaden ka ɲani kɛlen semaine kɔnɔ, kalo kɔnɔ, haka ja san kɔnɔ, a ko a bi fara ɲɔgɔn kan ka pake ka tanbɔ k'a kan marokoko ka taa bila Ala ɲɛkɔrɔ don min, a k'o bɛ bɛn juma ma, Ala b'o fɛsɛfɛsɛ lundi don. Allahu akbar, tiɲɛ. A ko juma don 9 heures kuma ka taa bila fɔ fitirida, samedi fitiri, a k'o de ye saraka bɔ don ye. Allahu akbar. I t'o sɔrɔ don si kɔnɔ Ayiwa. ni juma tɛ. Aa, a tɛ sɔrɔ. A ko ni maa min ye jumaden sɔrɔ, Ayiwa. jumaden cɛman kelen kungo bɛ komi filani cɛman fila. Allahu akbar. N'i y'a bange, n'i ma jange, i b'i wuli ko sara la. Ee, a ma nɔgɔ. Fo n'i gɛrɛla yiriw la sa. O ye tiɲɛ ye. Filani cɛman fila, Ayiwa. ni ba ni fa ma fara sen fɛ, Ayiwa. dɔ b'i bɔ yen, dɔ b'u labalo o kɔfɛ. Ee, a ma nɔgɔ. N'a fila bɛɛ y'u balo, a bɛ wuli k'u sara la. Allahu akbar, han, nin ye dɔnni dɔ ye tun dɛ. Ala ma gansan da. Ayi, gansan tɛ yen dɛ. O jumaden, ni Ala y'a kɛ ni den bɛ maa min bolo, i y'a sɔrɔ juma, gɛrɛ si bolojala la. Ayiwa. Si min jɔlen don ni bolojalaw b'a la, Ayiwa. I k'a yɛlɛ n'a bolo karila, a bɛ jurukisɛ k'a siri, a tɛ se dugu. Ayiwa. N'i sera dugumala da la, i b'a bolo ka jigin k'i cun ka sɔrɔ k'a minɛ ka taa n'a ye. Jaati. I bɛ taa don daga la k'a tobi k'a mɔ. Ayiwa. A tobilen, sanji nalen, sanji min nana san 1000, sanji nalen san 1000. Ayiwa. Togo ninnu bɛ o sɔrɔ. Ee. San 1000. Sanji nali san 1000. I b'o de ɲini sisan, i b'o de k'a la. Ba in yɔrɔ dɔ bɛ yen, i delila k'a dugukolo ye wa? A ma kɛ koyi. San wɛrɛ ji bɛ ɲinan da sɔrɔ o yɔrɔ la. A b'a sɔrɔ. U ye salon da sɔrɔ yen. A y'a sɔrɔ yen. O tuma na, kabini Ala ye diɲɛ da k'a yɔrɔ kɛ ba ye, a yɔrɔ ji ma ja. Ayi. San nako 1000 o ka dɔgɔ a la. O ye tiɲɛ. San o san o ji bi fara dɔ kan. Awɔ. Baji de ko don. O don. K'i b'o ɲini k'o kɛ jiri in na. I b'i den ko n'a ye. O b'i dɔ bɔ a kungo gɛlɛya la. Allahu akbar. Aa, nin ye fura duman dilen ye an ma dɛ. Jumadenw. A y'a hakili to nin na. Jumaden. Mun y'aw ka kado ye bi? Aa, nin ye kadoba ye. Ala ni jumaden fara k'a gɛlɛya. Dɔgɔtɔrɔ ko tile in na sisan, n'a fɔra denfa ye ko i muso jiginra koyi. Denkɛ don wa? Awɔ, a ye denkɛ sɔrɔ. N'o fɔra k'a sɔrɔ hali bazɛn gomilen bɛ fa la, i b'i ka i bɛ don so kɔnɔ, i bɛ bazɛn bɔ k'a pantalon bɔ k'a fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kuru ka t'o di dɔ ma ko dugawu kɛ. Allahu akbar. Ayiwa. Lala a ko na k'i ɲɛna hɛrɛ la. Allahu akbar. N'a fɔra i muso jiginna koyi, e bi juma in na hɔ den ye muso ye. Ba min bangela la o. Ayiwa. A ye tin kɛ ni fini mun ye, a y'u fara ɲɔgɔn kan, a mana tila n'u ko la sisan, a b'o de fara ɲɔgɔn kan ka t'u di. Allahu akbar. Kalanbagaw la kun dɛ. N'o kɛra, u b'a kɔlɔlɔ nɔgɔya. Walasa hɛrɛ ka k'aw ɲɛna. Ala ye masa dɔw da, o ka masaya ti kɛ mɔgɔ dɔw ye, awɔ, a bangebaa ɲɛna. O ye tiɲɛ. Walahi. A kow b'i kunbɛn tan de. Nin ye tiɲɛ. A y'a janto nin yɔrɔw la. Nin ka kan. Ala k'i da ni gɛrɛsɛgɛ ye, mɛ i bɛ kini kɛ ka wasili kɛ. Tiɲɛ. E mɛ o kɛ ka go a den kelen sen da bɛ du kɔnɔ dama de. O bɛ dutigi bila saya sɛgɛn minɛ kɔrɔ f'i ka sa. Walahi. I tɛ se du kɔrɔ, maa kelen se tɔrɔ kana mɛn dugu la da. Allahu akbar. Takbir. Allah. Takbir. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Yiri dɔrɔn de don. O don. Jeli dɔgɔtɔrɔ. Maa min sen da bɛ tɛku, a ka foyi t'i ɲɛ. Ayiwa. A ɲɛ man di Ka koyi. sen kɔnɔni lafa fo ka yɔrɔ bi ma. Awɔ. Kɛnɛya ti sabati tugun. Subhanallah. A ma nɔgɔ dɛ. N bɛna yiri d'u ma bi fu. Baji. Baji. Tiɲɛ. Malikul Karimu. N bɛna di u ma, maaw sɛgɛnna. Walahi, ko tɛ maaw la. N'a mɔgɔ kelen b'i ka so, cɛw ni muso bɛnn'a ma, yiri ɲini bi dɛ. N'o tɛ min ka di i jigi bɛ miliyɔn min kan f'i ka sa. A tɛ sɔrɔ. A tɛ sɔrɔ. Biriki sira naani i tɛ se k'a jɔ. I tɛ se. A sen bɛ min yɛrɛ kun, o n'a solodimi n'a senkurubadimi. Walahi, tɔ t'o yɛrɛ la o. N'a mɛnna i b'a ɲininka. K'a fɔ e furucɛ don, a b'a f'i ye o banna. Walahi. A bɛ laban min ma o de y'o ye. O y'o ye. A bɛ fɔ o de ma dugu bɛɛ. Aa, nin kabako. Yiri dɔ filɛ soforokun na yan, u b'a fɔ ko dege. A ye nin lamɛn. Mun ye ne bila min nin d'aw ma bi? Ayiwa. Maaw bɛ ne magɛn nin na de o. Walahi. Dege. I bɛ degebulu kuru 7 ɲini. Ayiwa. A b'i tigɛ alamisa fitiri da. N'i m'a sun sɔrɔ, i t'a san, i k'a tobi alamisa fitiri da. Ayiwa. A bɛ min na, e ko don. Awɔ. N'i y'i dogo in ka sa, a tɔ b'i yɛrɛ bolo. Awɔ. I b'i ko n'a ye, n'i ko yɔrɔ min na, i b'i to yen fo k'i jija. Ayiwa. N'i bɔra ka n'i yira i denw na, a bɛ yɛlɛma dɔ fɛ dɛ. Allahu akbar. I b'i to i ji ka ja. A bɛ min yɛrɛ la wa? A bɛ min na, n'i kora, i b'i to i ji ka ja. N'i bɔra ka na, maa min ma n'i ye, o b'a di dɔ bolo. Bɛɛ sen sen dingɛnin bɛɛ fa tewu. Maa gɛrɛsɛgɛ yɔrɔ ni kɛnɛya yɔrɔ de ye dingɛ in ye. Allahu akbar. Ni muso don, n'a y'o koko naani, baara banna. O tuma furakuru naani, o ye muso ta ye. Awa. Ɔ, n'a y'i ja kɛ wolonfila, cɛ ta ni muso ta faralen ɲɔgɔn kan. Tiɲɛ. I n'i ka dutigi, a b'a a tila ɲɔgɔn cɛ, a bɛ taa ko. N'aw tilara, i bi sɔrɔ ka taa dingɛ tigɛ komi kaburuden. Dingɛnin bi tigɛ ten. Ayiwa. K'a furakuru da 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 ɲɔgɔn da fɛ k'a datugu. Tiɲɛ. N'o kɛra sisan, o y'a ko bannen ye. Taga fura in kɛ. N y'a di Ala kama, taga nin fura in kɛ. Allahu akbar. O de kama, den si ti bɔ bɔnbɔnna la k'a bi taama n'ale sen ma fa fɔlɔ. O ye tiɲɛ. O kama, ni denmisɛnnin ye mɔgɔ saba naani bɔ, anw ka cɛkɔrɔbaw tun b'a fɔ ko dutigi denmisɛnnin lamɔ kuma ya bulɔki kolodon kuma ye. O ye tiɲɛ. Fo u ka taama ka ɲa. N'o kɛra, wo bɛ bila senkɔrɔla in O ye na. tiɲɛ. Kuma gɛrɛsɛgɛ bɛ nali daminɛ. N'o tɛ, k'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ ka taama ladege, o b'a sɔrɔ u senw dalen don. Thank you. Ayi, i ka kologɛlɛya t'o la o. A tɛ se. I tɛ se koyi. A bɛ nin cogo in na. Ni ba sɛgɛnna, o b'a sɔrɔ a senni dalen don. Waati hali y'a sɔrɔ i bɛ miliyɔn sɔrɔ, i ka wari sɔrɔ ta na da kɛmɛw la. Allahu akbar. U b'a fɔ aa, gɛrɛsɛgɛ sirilen don. Awɔ. A muso sɛgɛnnen don. E t'a kun dɔn o. Ayi. Alisilamɛw, addinu islam nasiha. Kɔnɔjɛya. Silamɛya diinɛ ye kɔnɔjɛlenya de ye. A ye nin ta, a k'a mako dilan n'a ye. Ni Ala sɔnna ma, a sɔrɔ nin na. Nin ka gɛlɛn kosɛbɛ. Kojugu. Ni nin bɛ mɔgɔ min ka so kɔnɔ, a bɛ komi maa min ye tɔnkɔnɔ de ta ka t'o bila a ka so. Tɔnkɔnɔtigiw bɛ yan wa? A y'a yɔrɔ janya u la. Tiɲɛ. Fɛn dama dama bɛ yen, Ala y'o danga. Allahu akbar. Ala y'o danga dɛrɛ. Tɔnkɔnɔ, ni dugu jɛra, n'ale bange ka so, n'a bɔra sibo da fɛ, n'o ye kulukulu ye, a ka sulu kɔnɔna, Ayiwa. a bɛ dafiɲɛ min bɔ, ale de bɛ dangali kɛ. Ayiwa. Nin dutigi ni dudenw mako sa, Ala i ka o yafa. Tiɲɛ na, a ma ɲi. N'i tɛrɛndɛla tɔnkɔnɔ bo la, Ayiwa. i ka diɲɛlatigɛ, o y'a dugalen ye. Ni dɔ de bɛ tɔnkɔnɔ da kɔnɔ, a baga bɛ komi sa. Ayiwa. Allahu akbar. N'a ye danfɛn o danfɛn jinɛ, o bɛ sa. Est-ce que ne dɔnni tɛ sa? Ni tɛ nin dɔn. Nin de ye tɔnkɔnɔ ye. Allahu akbar. N'i sugora ale la, Ayiwa. o y'i dangalen de ye. Ala kana an sɔrɔ a la. O b'a jira de barika tɛ yen bilen. Allahu akbar. Ala kana an sɔrɔ nin na koyi. A ye a janto de kow la. Walahi a ka kan. Fɛn minnu sen kalalen don ɲɔgɔn na, tɔnkɔnɔ don. O don. Ni tɔnkɔnɔ b'i ka so, i kɔlɔsi a la. A bɛ adamaden segin kɔfɛ. Ɛɛ, siga tɛ nin na. A b'a janto in na, tɔmɔnɔ mara bɛ maa kɛ fantan ye. I bɛ sa, i ti kɛ waritigi a la. Allahu akbar. Tɔmɔnɔ ma ɲi. A b'a janto in na, métier tɛ. N y'a fɔ aw ye, a bɛ komi menuisier, yiri gengela. Ayiwa. I bɛ balo sɔrɔ a la, nka i ti kɛ fɛntigiya la. Aa, nin kuma in, nin bɔ bɛ tiɲɛ fɛ ko nin ye wulibali kɛra sini. Aa, nin ye tiɲɛ lakika yɛrɛ. Kitabu y'a lakali kojugu. Ayiwa. Dɔnni yɛrɛ bulon de don. Nabila Idrissa don wa? Idrissa don. Idrissa donna jiri la, Ala ye da yɛlɛ a ye, juguw y'a gɛn, a ye tile jiri nɔ, Ala k'o don jiri in na. A donna jiri la, u ka sitanɛw n'u ka lajɛlikɛlaw ko k'a bɛ jiri in na. A ko maa bi sɔrɔ, a sitigi dɔ nana ko ne bi se, a bɛ n sara. Ayiwa. A y'a cɛ ci fila ye fo k'a fankelen bila yan ka dɔ bila. Ala ye dabali d'a ma. Allahu akbar. Takbir. Allahu takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Takbir. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salim, i min ka baara don, i denkɛnin kan'o dege a la bilen, a dege ko dɔ la. O ka kan. Nka nin baara minnu filɛ k'a fɔ, a bɛ minɛ silamɛ de ma. O ye tiɲɛ ye. Ɛ, ni e ka fɛn tɛ kirako la, e ka mun bɛ nin na? Ayi, foyi. I ka baara kɛ. Awɔ. Nka n'i ko i ye Ala sago kɛbaga dɔ ye, Ayiwa. e k'i se bɔ a la. Fɛn dama damaw bɛ yen, o dangalen don. A b'a jija olu la a ka so kɔnɔ. Ayiwa. Nasamagaw layi b'u la. Tiɲɛ. Aa, nin ye tiɲɛ. Bamakɔ n'a b'i ka layi bɔ, a ye suratu saba in da ye. Ayiwa. Tiɲɛ. I na layi sɔrɔ sisan. Ala y'a danga saba in kaw ka jardin min danga na. Wallahi. Ala ye fɛn minnu danga, e de bɛna barika don o la i ka so wa? Surukun dɔmɔlɔ b'a la. Abala. Allahu akbar. O de ka kula kɔni. Ala y'a danga suko ni dugujɛ cɛ k'a bɛɛ kɛ yiriw de ye. Ni maa min mago bɛ alijinɛ la, a y'u to yen. Allahu akbar. Mugan fana b'a la. I bɛ migɔn dɔn wa? I bɛ migɔn dɔn? Ɔ, min kɔ, dɔw k'u b'a dɔn. Aa, kana nin ka kɔlɔsi sɔrɔ. Allahu akbar. O fana b'a la. Ala ka danga b'u kan. A ye sabali. N'i ye layi k'i ka na la, hali jinɛ silamɛ a ti don i ka da fɛ. Walahi. Subhanallah. Nka e ka nasegintigiw dalen filɛ ɲɔgɔn ka sugu kɔnɔ, layi b'a bɛɛ fɔ. A ko kunna. Ka mun kɛ? Ka nakasa ji. Awɔ, ko ka na kasa tigɛ. Hali jinɛ ɲuman, jinɛ silamɛ a ti don i ka da. An bɛ nin kuma min na, jinɛw sigi m'an nafɛ, nin ka di u ye dɛ. Bɛɛ nisɔndiyalen don sisan. A kasa, olu yɛrɛ bɛ wuli de k'u kɔ don. Ala ye fɛn minnu dan ka surasi saba ye. لقد كان للسبع في مساكنهم آية A ko ahan, عن يمين وشمال. A ko nin kɛra sabayinkaw ye, jardin fila Ala y'o k'u ka dugu ye suko ni dugujɛ cɛ. Kirinanfa ani ɲumananfa, k'a ko kolo bɛɛ kɛ jardin ye, yiriden duman sugu bɛɛ. I ko papaye wa, i ko anana wa, i ko awa dɔ in tɔgɔ ye di ba pɔmu. I bɛ yiriden fɛn o fɛn min n'a ka di, o bɛɛ mɔlen ye suko ni dugujɛ cɛ, Ala y'o k'u ye. Saba ye yɔrɔ jumɛn ye? Nsɔrɔda ye. Allahu akbar. Makan kɛrɛfɛ. Awɔ. A dugukolo halakira, halaji tɛ se ka min. Subhanallah. A ye sɔrɔdani ka maa min bɛ bɔ, a y'a ɲininka. A yɔrɔ bɛɛ n'i y'a ji min, i ye pɔsɔni de min. Allahu akbar. Non, Ala de y'a halaki. Maaw ɲɛ bɛ kuranɛ la, u bɛ tulo kalan. Wallahi. Non. كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. Ala ko sɛbɛnkaw, n ye nin ne k'a ye suko ni dugujɛ cɛ, a ye dumuni kɛ. Balo senima in na dugu senima kɔnɔ. Allahu akbar. Aw dabaa ma Muhammadu ka Ala yafa masa. Tiɲɛ. Naam. فأعرضوا فأرسلنا عليهم السيل العرم A ko u to o cogo la sa, u de nana yɛlɛma ka bɔ Ala kɔ pewu. Hɛrɛ in bɛ kɛ n'u ye. O de kama Ala ti ban maa la, a y'i sɔn k'i to cogo min f'i ka bɔ ten. I bɛ nin fɔ dɛ Seku. I bɛ nin fɔ wa. N'Ala y'i sɔn k'a sɔrɔ i majigilen don dɔ fara o kan. O ye tiɲɛ. N'Ala y'i sɔn k'a sɔrɔ i ti maa tɔɲɔ, dɔ fara i ka maa tɔɲɔbaliya kan. I bɛ nin fɔ kuma bɛɛ Seku. A k'u nana bɔ ale Ala nɔfɛ pewu. Naam. وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتا أكل خمط وأثل وشيء من سدر. Ala ko yanni ka dugu jɛ, n fana y'u ka jardin fila in falen jardin wɛrɛw la. الله أكبر. Subhanallah. O tile de kan ci. Tiɲɛ. A ko n y'a kɛ yiriden kunamaw ye ani ntɔmɔlɔ susuruku ntɔmɔlɔ de ko dɔ minnu ka kunna. Tiɲɛ. Ani layi, a ko n y'a bɛɛ halaki k'a kɛ o de ye walasa u kana fɛrɛ n ka hinɛ mɔ bilen. Allahu akbar. Aa baara tiɲɛna. A ko n ye nin don. Aa baara jugu kɛra. Naam. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجزى إلا الكفور. A ko nin cogoya in na sa, an tɛ nin kɛ maa si la fo ne Ala hinɛna maa min na, n'a tigi y'i kɔ don ni Ala ma, a ko n b'o tigi kɛ n jugu ye. الله أكبر. التكبير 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 ثم التكبير لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ala kɛlen ka hɛrɛ d'i ma, i n'i ka miliyɔn n'i ka nafolo, Ala kɛlen ka nin bɛɛ kalifa i ma. Walahi. I nana yɛlɛma ka bɔ Ala nɔfɛ. N'a fɔra a ye jaga bɔ, e t'i ye. Ayi. N'a fɔra a ye hinɛ, e t'i ye. O tan tɛ yen bilen. N'a fɔra a ye Ala dɛmɛ, Ala t'i dɛmɛ. Nka n'a taara sigi kɔntɛsi yɔrɔw la, a bɛ miliyɔn ci. Aa pati kala. Ala ko n'an ka nafolo minɛ i la k'a kɛ kasara ye. Allahu akbar. An balimakɛ dɔ bɛ yɔrɔ in na yan, a b'a fo. A kana limeri d'a kan. Malidenw ka ko dɔgɔyara. Tiɲɛ. Bonya dɔgɔyara, hinɛ dɔgɔyara. Walahi. An tɛ nin yira fiyewu, a sigilen bɛ yan. Ni ɲɔgɔn faama ka bɔ a ka biro la ka na sigi kabi midi, a bɛ yan. A bɛ yan. Walahi. Walahi. An b'a fo, a ni ce a ka Ala ɲɛsiranɲɛ la. Tiɲɛ. Ala ka barika don an na. Amin. A kana kamera jɔ. Ala ka barika don a la. Amin. Jalo, a mago bɛ fɛn o fɛn na, Ala k'a k'a ye. Amin. Seko Amadu, n ye bi dugawu kɛ ale kelen personnellement. O kɛra. A bɛɛ mago ɲɛlen, yarabi Ala k'a mago ɲɛ. Amin. Ne nana k'a fɔ a ye don dɔ. Tiɲɛ. N ko Jalo, ɲɛ bɛ Seko Amadu la ko naam. N ko kami Ala ye n da, maa ma deli ka ne dɛmɛ n ka Ala bato, mawuludu, diinɛ lase. Maa ma deli ka ne dɛmɛ hali misiri diɲɛ dugukolo kɔ kan ko 50 000 la taa i dɛmɛ, o ma deli ka kɛ. A ma kɛ. A ko ko i k'o bɛ se ka kɛ. Walahi a bɛ kɛ. A kabakoyara. Walahi. Tiɲɛ. Aa Seku. Aw bɛ yan o. An bɛ yan. Tiɲɛ don. N'i ye malonin dilatɔ ye, o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ye n ka tosɔngɔ walo fila ye. Ɛ o don dɛ. O don. Mɛ nin kɛnɛ in kɛ yan, maakɔrɔba joli joli bɛ yan, Ala ye dɛsɛ s'a ma. Tiɲɛ. Walahi, i bɛ se ka ne ye, u ti se dɛsɛ ma. Ayi. Walahi, u bɛɛ na tobi k'u fa. Walahi o tɛ wuli. O tɛ wuli. Maa bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka kini dun semaine kɔnɔ siɲɛ saba, a kabako don dɛ. Walahi. Mɛ Ala bɛ nin bɛɛ latigɛ jɔn na, anw mɔnɛ burusi kɔnɔ. Kɛra. Ni mago bɛ Ala la, kana ɲini Bamakɔ bilen. Aa. N k'o dugu bila dɔrɔn, i ka tu don i ni Bamakɔ O ye cɛ. tiɲɛ. I bɛ taa Ala jɔlen sɔrɔ i ɲɛfɛ. Walahi. Ala ye jɔn ye n'Ala mago bɛ maa minnu na, dɛsɛbaatɔ. O ye tiɲɛ. Musokɔrɔba san 60, san 80, a balo sirilen a yɛrɛ la. Ee. O ma nɔgɔn. Cɛkɔrɔba san 60, san 70, a balo sirilen a yɛrɛ la. O nɔgɔn tɛ. Aa, o ye Ala ɲini yɔrɔ ye dɛ. Walahi. Ala an ka ɲinɛ mawuludu bolodalen filɛ, ɲigi bɛ n yɛrɛ k'a ni Ala k'a ni yɛrɛ. Walahi. Alisilamɛw, a y'a janto nin kumaw la. A ka kan. Tuma ni Ala ye jɔn min sɔn, i ɲɛsin Ala ma. Walahi, o ka kan. A bɛ faamu de. Kojugu. O tuma na sabayinkaw kɛra nin cogo in de la. O tuma jiri minnu halakir'u nɔfɛ. N'i ye Ala kanu, i b'i mabɔ a la. Aa, ne cɛ. A bɛ faamu. Kojugu. A b'a janto nin kumaw la. Nin kan ka kɛ. Ni maa min bɛ ka b'a fɛ ka hɛrɛ ye, n y'a mɛn an balakaw, Ayiwa. Den farika de ka ca u bolo kosɛbɛ. Sisan kɔni. N bɛ n'o fura duman d'u ma. E ka A ye den, mankan misɛnninw na. n ka den ye ji ɲɛna, o b'i ba bi. Aa, Ala latigɛr'o la. Aha. Walahi. Denmisɛnnin denyɛrɛnin, den min bɛ bɔgɔda la, a taamalenni, a bɛɛ ka bana. A ye bananfara san sugu la. Aa, a dɔgɔtɔrɔ. A ye k'a dɔ bila i fɛ yen. Tiɲɛ. Bana ŋɛni bɛ min na, o ko don. Dɔgɔtɔrɔ. I b'a tobi, i b'i ka den ko la. Ayiwa. Ne baw, suba tɛ yen o. Aa. Ee, ale ma sɔn suya ko in ma. U ye nkalon dɔ i ka musokɔrɔba la wa? Aa. U b'a sara i lahara. Allahu akbar. Segu ma sɔn ka suba tɛ yen. Mangoya de y'a sɔrɔ. Allahu akbar. Mangoya de y'a sɔrɔ. Bilahi, Ala dumuni t'a bolo. Walahi. Nka o bɛɛ ka ko suba la. N'a fɔ suba don. Ee, Ala y'a denw minɛ a la ka ban. Cikɛbaa t'a bolo. Nka o bɛɛ ka ko suba don. Walahi. O musokɔrɔba joli joli nana ka jiyɔrɔ bɔ kɛra fu ye. Ka sa tɔɲɔ la, ka sa don dɔw tilera sɔrɔli ye maɲumanko ye. N'a gɛrɛla min na ko subamuso ninnu n'a ma da. Ee, a kɛra baara dɛ. A ye suba wele ka na a ka suya yira diɲɛ tɔ. Aa. Bilahi, a bɛɛ tɔɲɔla nkalon nkalon ni janfa la ka sa faden du kɔnɔ. Allahu akbar. Aa, Segu Amadu. Han. K'a jira ko ne n ti don da la ko cɛkɔrɔba min b'an ka du kɔnɔ k'o de don. Awɔ. Cɛkɔrɔba in hali a ti s'a bolo kɔrɔ bilahi. Walahi. Min a ti se. ما يفتح الله من الله من رحمة فلا ممسك له وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الغفور. Ee, dɔgɔtɔrɔ. Mori ko morikɛ. Ala kɛlen ko k'i sɔn si min na fo san 60 don. Ayiwa. Mɔgɔ kelen jinɛ kelen. Ee. I tɛ se k'ale sɔnfara ɲɔgɔn bɔ a la Ala kɔfɛ. I ka san 60 i b'o dafa. Allahu akbar. Ala kɛlen k'i da ko e bɛ kɛ nafolotigi ye. Danfɛn kelen a tɛ se ka i yɔrɔ dɔn. A tɛ se. I ka miliyari i b'a sɔrɔ. Allahu akbar. Ala kɛlen k'i da k'i kɛ nabara ye. Ayiwa. K'i tɛ wuli bilen. Ala ka waleju tɛ se ka se bila don i kɔrɔ. Ayi. O tɛ se o la. Kira Mamadu tile la, o kuma nabaraw kun de ye u y'u ka kira ko kɛ dugu ma fo ka sa. Walahi. A y'a janto nin kumaw la. Ne den. Nka Ala ko a di anw ni a ye n wele n b'aw jaabi. O tiɲɛ. A ka hamiw, Walahi. a ka siɲɛw, a miirinanko, denko ni nafoloko ni sɔrɔ. A ye n wele. A ko e bɛ mun wɛrɛ wele? Man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jami'an. Allahu akbar. N'aw bɛ fɛn o fɛn ɲini, a y'a ɲini ne Ala la o. A bɛɛ tigi ye koyi. Walahi. Ɔ a ma ban. N'a bɛɛ d'a ma. Awɔ. A y'a janto nin kumaw la. Ninnu. Bananfara, i b'a daji ji la. Ayiwa. Haka jɛ i k'a tobi. I bɛ to k'a di a ji di i kɔrɔden ma. A ka dɔɔnin min a la dɔrɔn, farigan bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ ka bɔ a kɔnɔ. Allahu akbar. Ɛ dɔgɔtɔrɔ. Bananfara kulusi t'a la dɛ. Ayiwa. Yala bana min yɛrɛ b'i denw minɛ n'u b'a fɔ ko bɔgɔrɔ. N'i y'a ko ni bananfara ye o tɛ bɔgɔrɔ bannen ye, u ye puturu bɛɛ dilan o la yen. N'a ye den bonyalen fari mana logologo a bɛ ci a bɛ bilen. A y'a ko ni bananfara ye bɔgɔrɔ banna. Jɔn ka den tɛ sin min walima a da ti bɔ sin la nka den pasa a bɛ komi ngubani. O b'a wele ko pasali. Fo joli sira bi ci a kamankolo fɛ wa a den ti bonya dɛ. Gɛrɛ tu kɔnɔ dɔrɔn yiri tɔnɔ min bɛ falen yiri la yiri nɔnɔ o bɛ falen ka kɛ yiri koki dɔ ye. Bamakɔkaw b'a fɔ ko turisi la. Awɔ. An y'a dɔn. T'o dɔ kari dɔrɔn i k'o tobi den k'a min. A bɛ bonya nɛrɛbɛ cɛ. Dutigi n'i ɲinɛna den mana kɔ i na taa pédiatrie la don dɔ. Ee o tɛ wuli dɛ. Bana min bɛ den minɛ n'a bɛ fɔ ko kɔnɔ. Kɔnɔ ye façon fila ye, dɔ b'i den ja yasi. Dɔ bɛ yen o b'a magaya. Awɔ. Magayali ta ye n'o ye den minɛ i bolo a bɛ k'e yɛrɛ k'ale ni tɛ bilen. Awɔ. A dɔgɔtɔrɔ. Kuru alaw sɛbɛn ko nasi bila i bolo bitɔn kɔnɔ yen. N'a ye den min sɔrɔ i ɲɛna dɔ bɔ den kunkolo kan i k'a bɔ a fari kan o yɔrɔ bɛɛ a kɔnɔ bɛ boli. Karamɔgɔ a kana dimi dɛ nin ye dɔnni dalalaw de ye i fɛ k'u ma a kana dimi a ka gundo fara tɔ cɛ nin ye dɔnni nin y'a dalalaw de ye. Ayi denmisɛnnintigiw de ye bi mɔgɔ bɛɛ ye bi a ye hinɛ mɔgɔw la nin ye kɔnɔ fura ye den o den n'a bangera i ka so a dɔɔnin kɛ bitɔnnatugu la a k'a min o b'i lamɔ k'o taama ka kɛ kamalenkɔrɔ ye kɔnɔ t'a bin. Kulu ala y'o siɲɛ 7 dɔrɔn. Jɔn ye kɔlɔn sen ko ji ma sɔrɔ a la. Ayiwa. Jiko ka gɛlɛn a bɛɛ ye. Walahi. Ka kɔlɔn soli ji ma sɔrɔ a la. An lajɔra dugu in tɔgɔ ye bi Turebugu don wa? I taara Turebugu min na. Turebugu. U y'a lajɔ k'u san 3 ye u bɛ ka kɔlɔn soli u ka dugu in yɔrɔ bɛɛ k'u ma ji sɔrɔ. Walahi a kɛra. Wa ye na ni bɔlinin dɔ ye. O bɔlinin kɔnɔ ji a ye ji k'a la kan. O min minɛ bɛ k'u ka taa k'u ka kɔlɔn na. Ayiwa. Hakili la sama sera a ma k'u ka kɔlɔn ye ji sɔrɔ O ye ji sɔrɔ kosɛbɛ. Turebugu la. O kɛra baro Turebugu. Ɔ o ti fɛn wɛrɛ ye koyi. A bɛ goudron da la. Fɛn wɛrɛ tɛ. N'a tɔ in na k'a de dun. Ka na siɲɛ 5 dɔrɔn n'i tɛmɛn'o kan. Kabini y'a dun daminɛ a la a b'i dayɛlɛ. A 5 mana dafa dɔrɔn ji in d'u ma. K'a ye t'o k'a kɔlɔn kɔnɔ fara b'a la mɛ a y'a kɛ. Ni Ala sɔnna u bɛ ji sɔrɔ. A y'a janto nin na. Silamɛw. Don ka gɛlɛn. Walahi. Dɔw ko ale ka du fara an bɛ ɲɔgɔn kan. Ee o ma dɔ ka ca bi. O kuma ka ca. Mɔgɔw tɛ da kana dɛ bɛɛ ka ɲami Ne dɛ. fɔlɔ na balawu. Awɔ. Bɛɛ ɲa ee subhanallah. Aa Cɛkɔrɔba f'a bɛ kelen na kuma kɛ. Ɲaminen don. Dutigi. Walo la i ka sigi wolo dɔ sa. Ayiwa. Sigi. Sigi. N'i y'o sɔrɔ. Ayiwa. Kamicɛ kunkolo fɔ turu bi k'a la. I b'u jɛ ni ɲɔgɔn ye kulisi t'a la o. O tuma e ka aw mɔkɛ kun ti nin de kɛ yan ka sigi bolo dɔw ka du kɔnɔ. O nana ne kɔ. Aw ka so kura jɔ don sigikolo kun ti don wa? Si furabulu kan ani dakisɛ ani kɔɔrikolo ani bugurijɛ. Ɔ n'a ye dun y'i ka du jɔ e ma nin si don a la o. Or que du seleke naani de tun kan ka don a la. Bɛɛ b'i yɛrɛ ma sisan ten. Sigikolo in dudenw bɛ tugu dutigi kɔ fo k'a kɛ min ye du t'i yɛrɛ kɛ. Ni sigi kelen taara kelen na wara b'i dun a bɛ tugu sigida de. An ka segu a bɛ kɛ cogo di? Jeliba ta yɛrɛ kɛ ni an bɛna fara ɲɔgɔn kan. Kamicɛ, n'i ye kami kulu ye n'a y'i kun da yɔrɔ o yɔrɔ kan i bɛ kami bɛɛ kun wuli ye ka taa yen ko i b'a mɛn maakɔrɔbaw la ko kami b'a ɲɛmaa tɔ. Nin fɔra. Dakisɛ in, i b'a sɔrɔ dudenw mana kɛ cogo o cogo ni ɲɛ b'i kun ɲɔgɔn kan. Ni ne ye min fɔ a tɛ digi ne la, ni e ye min fɔ a tɛ digi n na, ni n ye min fɔ a tɛ digi n na. Kɔɔrikolo, a ti dɛsɛ du in kɔnɔ, aw fiyɛrɛ la janba balo. Waati bɛɛ a suturalen don, ni furu na sutura ka taa kaburu kɔnɔ, aw sutura bɛ dɛ. Si furabulu in, nin du in ye du siman de ye. Hali a den n'i ye furu kɛ ka bɔ a du kɔnɔ, i ye maa siman de ta. Kɔrɔba ko la sa. A ye kow lajɛ. O tuma i bɛ nin fɛnw de lajɛ n ye minnu fɔ sisan. Samabolo, kamikunkolo, dakisɛ, sifurabulu, bugurijɛ ye min ye. Bugurijɛ ye min ye. Ni kumakan jugu o kumakan jugu wali danga du kɔnɔ, o bɛ wuli ka tɛmɛ fiɲɛ bolo, o t'i basigi du kɔnɔ. Tasuma kɔ de y'a ye, futinɛ tɛ sigi. O tuma nin fɛn dama dama i b'u fara ɲɔgɔn kan, min bɛ se jeni o bɛ jeni, k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, i k'a kɛ daga kelen nɔ ka ji k'a la. Duden kelen o kelen n'a ji sera min kɔnɔ o faral'i kan. Nin ye nin bannen de ye. Dɔnni kulomaw dun. Ni bolodimi balala min ma, ɲɛ bɛ dɔ la, a bolo b'a bolo. Bolodimi bɛ dɔ la, papaye gili bɔ, i k'a tobi k'a mɔ, bolo funulen ma tɛrɛ. A ka di o de la a bɛɛ ye. A tobilen k'a mɔ ko ɲuman ye, a ji mana wɔlɔkɛ, i bɛ se bolo funulen don a la ten. Yanni ka dugu jɛ, a na cari de k'a wolo. Dɔnni bulon. A y'a yɛrɛ siri n'a bɔra yen a ti n sɔrɔ bilen, n bi dogo dɛ. N bi dogo. Ni joli banbali bɛ min na, kolo b'a la. A ye sabali. Joli dɔw bɛ a ti suma o. Ayi. Dɔw ka gɛlɛn dɛ. Dɔw ta bi k'u da la, u bi ji toli. Walahi. Dɔw ta bi kɛ sen na, a bi kɛ yɔrɔ dɔ la, a ti ban, kolo b'a la. Awɔ. Yiri dɔ filɛ kungo kɔnɔ, ni dibi donna yiri bɛɛ bɛ don ka fara dibi kan. Ayiwa, nka ni dibi donna i b'ale jɛman, yiri jumɛn don? Ɔ, i b'ale ye dibi la de clairement, a jɛman jɔlen. Awɔ. Ɔ, nin ye hakili ye. Ɔ, mɔgɔw Donsokolo caman bolilen ɲɛ ko jinɛ ka yɛrɛ ko filijɛtigi don. Ni aha dunuya donsow u ye kulo bila an ye. O yiri bolojala i bɛ t'o bolojala de fara ɲɔgɔn kan k'a kari kari k'a bila daga rɔ k'a jeni. N'i b'a jeni o ngɔbɔ dɔ ye yen ngɔbɔ fili fo gege bɛ ka kunjɛ dɔ ta. O sɔrɔ man go yɛrɛ. A bɛ kɛ dɔw bɛ kɛ misibo la. Gege bɛ ka tɔɔrɔ. I b'o kelen n'i y'o sɔrɔ ka ban i b'o n'o jeli sa kɛ. K'a tereke. A mugu kɛ ji la ka joli in ko. I ka dodo tulu la i k'o mɔ a la. I n'a kolokisɛ sama a bi. Tiɲɛ na an ye surafana sɔrɔ bi. U ye kolo bannen ye pewu. A da na suma pewu n'a bɛ maa min da la. N'o tɛ n'a b'i da la yɛrɛ a b'i ka manja duga. Walahi. A dɔgɔ dɛ. A b'i ka manja ban. Tiɲɛ. Jinɛ yiri de don. N y'a fɔ aw ye a y'a janto siri la, siri ka jugu dɛ. Siri ma ye dɛ. Jalaki jugu ni siri de ka kan. O ye tiɲɛ. N y'a fɔ a ye ka tɛmɛ yan taa sɛ feere yɔrɔ la k'i mago bɛ sɛ jɔbu ninnu na nɔbi a n'a senfaraw. Tiɲɛ. O caman tun bɛ sɛ feere yɔrɔ la yen. O bɛ yen. Minnu bɛ sɛ kantigɛ k'a jeni. I b'o dɔ cɛ i bɛ n'o don daga la k'o tobi kulusi t'o la. I k'i ko don. N'i y'i ko n'o ye, i dalen i na sugo dɔ kɛ i n'a fɔ k'i sara k'a sɔrɔ i ma sa. Dɔw b'a la kali i dalen dɔ bɛ taa mugu ci i la ko i bɛ wuli ten. I seginnen i nɔ la. Aa nin ye tiɲɛ ye. A y'a janto ninnu na. Nin kun ye juma ye an bɛ bi fayida jɔ yan. Ni Ala ye kuma wɛrɛ yira an na an b'a fɔ wa. Donc an kun y'a yira k'a fɔ kuma dɔw tɛmɛlen san'o cɛ an bɛ foli kɛ an ka kalanbulon musow. An ka zaviya musokɔrɔbaw n'a musomisɛnw. Zaviya cɛkɔrɔbaw n'a alimamiw. A kelen o kelen an ka foli b'a bɛɛ ye. Walahi u ni foli ka kan. Kasimu ka sigili kɛra kunun. O kɛra. An ka mɔnzɔnw. A kɛra. Ka mɔnzɔn sɔrɔ k'i ka baara kɛ tiɲɛ don. Walahi. Nka k'a sɔrɔ ka k'i ka jama ye diinɛ la. Aa o fana ye ko wɛrɛ ye. Yala ka dɔgɔ. Mɔgɔ kelen ma to kunun an ba ninnu na mɔnzɔnw na. Ma to kɔ dɛ. Min n'a muso taara wa. Walahi. Min n'a ka denbaya wa. Walahi. A bɛɛ de taara. Bɛɛ. O kɛra. A sara bɛ Ala bolo. Walahi. Maa ti maa sɔrɔ ten. Ayi. Walahi yanni i ka wari ɲini maa ɲini. O don. Walahi. N'i ye maa sɔrɔ maatigi de ye baana ye. O don. Walahi matigi. N'i ye wari ɲini n'i ye wari dama sɔrɔ i bɛ kɛ bakilu ye dɛ. Walahi siga t'a la. Nka e ka maa ɲini bani. Tiɲɛ. Hali nin ye tiɲɛ. A y'a janto nin na. Walahi ka kan. Aw kelen o kelen sen sera minnu a sara bɛ Ala bolo. Walahi. Mɔgɔ o mɔgɔ ma se ka taa ko dalilu y'a kɛ. Aa. U sara bɛ Ala bolo. Walahi. An ka maakɔrɔbaw ka hakɛ to sotaramatigiw fana ye u tɔɔrɔ kunun kosɛbɛ. O kɛra. Ɛ Ala. A fɔlen ko ale ka taa n'u ye ka segin 8000. K'a ka na ni sotarama fila ye. Ayiwa. Ale kelen y'a nata ko ne kelen ye nin bɛɛ kɛ bi. Ale ye nkalon sugu bɛɛ tigɛ sa a ma mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ a ma mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ. Min taa dɔw bila ka na dɔw ta dɔw jɔlen bɛ na yan. Walahi a kɛra. Mɛ ni Ala sɔnna sen wɛrɛ a ti kɛ o cogo. A ti kɛ ten. An yɛrɛ n'an ta ɲini an yɛrɛ la. O kɛ. Maa taatɔ tasuma la an k'an wele i la i ka don n'an ye dɛ. Ayi. Fo ka diɲɛ wuli. An bɛ bɔda ɲini an yɛrɛ ye. A ni ce a yɛrɛ. An ka cɛkɔrɔba n'o ye Nabala Tarawele. Tiɲɛ. A ye yan sɔrɔ bi n'o tɛ n kun y'a ɲɛyɔrɔ filɛ n'a tun ma ye bi a tun bɛna ne yɛrɛ ɲini. Walahi o kɛ. Kojugu fana lafiya b'a ye a bɛ yan. A bɛ yan. Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye. Amin. N ye layidu ta Tiɲɛ. n'Ala ye dugukolo dɔ d'i ma i bɛ hinɛ. Awɔ. Foyi tɛ yen ko ne b'a ɲini. Ayi. Maa kɛ i doni ya Allah. Walahi. Aa Sidibe. Ne fanga ye Ala ye. Walahi. Fanga ye Ala ye. Ne ti foyi ɲini. Ayi. Siga t'a la. Ani Ala ye na masigi ni ko dɔ ye, ni n sera ka nin sɔrɔ. Ayi. La. Ne b'a dilan ka to Ala ma, a bɛ dilan fɔlɔ. A bɛ dilan. N ye layidu ta, n ko Tarawele n'o ye Modibo Tarawele. Awɔ. N ko n bɛna dugukolo d'a ma. O kɛra. N ye layidu ta, min bɔra kerecɛnya la ka na silamɛya la. A kɛra ten. Uruzo. Awɔ. A nana tuubi. O kɛra. Nka kalanbulon musokɔrɔbaw n'a musomisɛnw. Ayiwa. Kalanbulon cɛkɔrɔbaw. Ayiwa. A n'a denmisɛnw. A y'a janto urusu la. A y'a janto a la. N'o tɛ urusu bɛna tɔɲɔ an kɛrɛfɛ dɛ. Walahi. A y'a janto a la dɛ. Gɛlɛya min b'a kan bi. Awɔ. A ka bon dɛ. A ka girin. Bari a bɔra diinɛ dɔ de la. A fa ka diinɛ, a bɔra o de la. O kɛra. A ba ka diinɛ, a bɔra o de la. Walahi. Ka tugu aw ka diinɛ la. N'o kɛra, man di fo. Ayi. Ɲuman tɛ bilen koyi. Min bɛ fɔ aw ye, n'a y'o lamɛn, a ba n'a ka silamɛya de la. Walahi. Ka tugu kan wɛrɛ kɔ min t'a arranger. Ala kira ko di ten. Ayi. O ye tiɲɛ ye. Kabini uruso tuubira hɛrɛ t'a ma. A tɛ yen. U ye kerecɛn ɲɛmaa bɛɛ su k'u ɲɛsin a ma u ka taa sigi joona. Walahi. Ka tila ka sinikan fɔ a ye ko an bɛ ɲɔgɔn. O kɛra. Foyi tɛ yen Ala kɔfɛ. Walahi. Ni tubabu mori ko an bɛ ɲɔgɔn na, o kɔlɔn ka bon ye. Wala ale b'anw ta in ɲɛ dɔn. A t'a dɔn. Ko wɛrɛw b'anw ta yen nɔ, a bɛɛ tɛ Ala ye dɛ. Ayi. Ee, karamɔgɔw bɛ yan, morikankalaw filɛ wo kɔnɔ yan. Yagarazimu ye Ala ye wa? Tɔgɔ dɔ bɛ yen, ani Ala cɛ, a y'a ɲɛfɔ kunfinw ye. Samarusi ye Ala ye wa? Kasu kasa ye Ala ye wa? Hamu sagaku hamu kalaw hamu ba yira ti yasu. Ala don wa? O don, hamu no. Ɔ jinɛ don, olu de ka teli Ala ye. A siga t'a la. Nka Ala de t'aw bɛɛ ye. Walahi. A ye nin ye cogo di? Ala b'i ɲɛrɔ filɛ. Lala i ye juguman min sira ta, ni n ka jɔn limaniyana, n b'a bɔ a ma. Walahi. Nka o jinɛ orobow ti ɲɛ filɛli kɛ o. Ayi. Olu t'o kɛ dɛ. I y'a ta k'a taa tɔ don. A t'a dɔn. O tuma na uruso bɛ yɔrɔ min na, a b'i degun kɔnɔ. Walahi. A ye hinɛ a la. N'a ye kumakanw mɛn, a y'a hakili sigi. O ka kan. Ani furumuso bɔra so fana. Awɔ. A bɔra diinɛ in na, o tora diinɛ in na dɛ. O tora u ta in na yen. O kɛra dɛ. U ka kumakan dɔ sera yan, o ko uruso, nka o ye a n'a cɛ cɛ kɛlɛ de ye. An b'a dɔn kuma in ma s'a kɔnɔ, n'o tɛ hali ni maa min kunkolo wulila. A ko i n'i karamɔgɔ kɛ, a bɛɛ b'i yɛlɛma ka dɔn ka kerecɛnya de la. O an t'an kɔrɔ kerecɛnya kan sa wa? O kuma an ti jigin a la, an b'a fɔ keleya de don. Wa a y'a fɔ bɛɛ, nin kɛlen k'a ka diinɛ bila ka diinɛ minɛ, diinɛ min ye Muhamadu ka diinɛ ye. Danfɛn si tɛ se k'a wɔrɔ ka bɔ a la. Ayi. Seko Amadu Kuti. A tɛ wuli. Walahi. Danfɛn si tɛ se. Ayi. Ani muso min nana tuubi yan, u y'a sigi k'a papaliw da yen. Fo ka muso in wuli ka bɔ. Muso in ye dugu bila. Donc a tɔ ye sa wuruzo yɛrɛ ka taa. A kana sɔn a ka taa dɛ. N'a taara Ala bi tigɛ a la dɛ. A tɛ taa. A maaw balolen to. N ye layidu ta. Du terrain kelen bɛ yan, n b'o d'a ma. O bɛ kɛ. Aa wuruzo. An b'a fɔlɔ Moribo la, Moribo Tarawele. A bɛ yan. Du terrain kelen dil'i ma. Aruna Kulubali. A bɛ yan. Tutɛrɛn kelen dil'i ma. Ni ne ka mɔzɔnw de ye. Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uruzo. I bɔra kerecɛnya la ka don silamɛya la. Walahi silamɛya tun mana kɛ kira tile la e ni miliyari de bɛ taa so. Mɛ anw ka diinɛ in fana o ɲuman man ca bilen dɛ. O ɲuman man ca bilen. Kira ko a ye jala di kerecɛnw ma, a m'a fɔ fɛn wɛrɛ la o. Ni minnu donna silamɛya la, a ye hinɛ u la. K'a fɔ e bɛ luwanse la anw ɲɛna bi. Aa, o ye kuma suuli ye Ala kira ka diinɛ ma. Uruzo bitara kelen dil'i ma. Abudu wele ka mɛn yan. Abudu. Abudu Jara. Abudu bɛ jama na wa? Abudu Jara. Alisilamɛw, ne bɛna k'a d'u ma, a jɔli bɛ Ala bolo, a jɔli bɛ silamɛw bolo. Ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ ka dayɔrɔ la, a ye na Sɛki Amadu dɛmɛ. Ni nana so jɔ bɔgɔ la, a ka tali d'a kan. O tuma la, Abudu Jara, ale fana filɛ nin ye. Ne de n'olu sɔrɔ yan, u bɛ mɔgɔw ka forow de la yan ka gardiyɛnya de kɛ. U bɛ gardiyɛnya de la. Min bɔ Kati, ni fɛn o fɛn bɛ yen, n bɛ wari ci, cɛncɛn ɲini, cɛncɛntigi wele, a bɛɛ bɛ na. Ne na don min ka n'a sɔrɔ, Abudu bɛ ka n ka dingɛ in nafa pelu la yan, n y'a jɔlen filɛ, n ko n ko taga sɛ dɔ ɲini ka na dara k'o kan tigɛ, an b'o kɛ nzamɛ la sisan. A bɔra, ne bɔra da fɛ, ne n'a bɛnna, a ye nɛgɛso de ta, a bɛ k'o pinda. E k'e ka bolifɛn don, k'o ye nɛgɛso ye. Ɔ sɛbɛnni ɲɔgɔn, an nana ni sanu de ye k'o da. Nka o bɛ ka e ye moto di maa ma, a bɛ si bi. A bɛ si bi. Ne bɛ Ala deli, ninnu bɛ nin na. Ne y'u dɔn kaban, se tɛ ne ye. Tout-terrain dama dama bɛ ne bolo. Ninnu ka to mɔgɔ bolo baara la. U t'u ka so, u bɛ kogo dɔ de kɔnɔ ten. U ka san o cogo la. N'o kɛra k'a sɔrɔ terrain dɔw da bɛ ne bolo, Ala bɛ ne ɲininka lahara. Ne ye terrain kelen fana di Abudu ma. Muhammad Rasulullah. N ka mɔzɔn to bɛɛ ka to Ala kɔ. Maa ti maa ni yɔrɔ dun. A ye to Ala kɔ. Nin ye bi ko in de ye. Ne ye denmisɛntigi de ye. Walahi. Walahi ni ye tan fili, n bɛ mugan sɔrɔ. A bɛ kɛ. Ale y'o dɔn kaban. Walahi. Ni ye tan fili, n bɛ mugan sɔrɔ. A bɛ sɔrɔ. Ala ka hinɛ k'a la. Ala k'an sago k'a la. Sɛki Jara na. Kubakɛ masa barika. Seko Amadu dɔ de bɛ fɔ i ka ko la, mana a tɛ se k'i tanu ka se a kan. Maa de bɛ se ka dɔɔnin f'i ye, nka i tɛ se ka tanu ka se a dan na. Minnu filɛ ka sɔn sisan dutɛrɛ la, fantanw de don. U b'a sɔrɔ cogo o cogo u t'a dɔn. Mɛ baara kɔni na, baarakɛla kɔni jigi d'an bɛ ko bɛɛ kan. Nka i b'a sɔrɔ don min i t'o don dɔn. Surprise de kɛra ninnu na sisan. Yarabi ninnu nisɔndiyara ni hakilina min ye sisan surprise la. Ala ko i yɛrɛ surprise n'a ka miliyariw caman. Seko Amadu, i ye fantanw ɲɛji cɛ. Fɛn min n'u t'a dɔn u b'a sɔrɔ cogo min na k'a bala u la, Ala ka miliyari caman bala. Ala k'o kɛ Ala kira. Ala k'o kɛ kutubu bɛɛ. Ala k'o k'an ka seku yɛrɛ na sɔli ala rasul. So ka foli bɛ na k'a kana c'est-à-dire ko an ka foli fɔ an saya don k'a bɛ barika in kan k'a da bi wula in na tun a labanna ka kuma in don da a ko kunun an taara Kasimu ka sigili la Seku i bɔra ka fɛn min kɛ i ye min kɛ ale yɛrɛ ye kɛnɛ kan ye ani i ye min kɛ badenkɛ in ye ani jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ min na bi olu n'u ka jamakulu ye a b'i fo k'i waleɲuman dɔn sanga ni waati o tɛmɛnen kɔfɛ fo ka wurudi papiye kelen di a ma a bɛ taa di a muso ma ko n'a ka wurudi minɛ bi a ma kɛnɛ sɔrɔ den ka farigan y'a sababu ye o kumana ko mago bɛ papiye kelen na Seku Amadu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn fadanfɔlɔw jigi ani yatimɛdenw jigi. Ayiwa sɔ ko juma wɛrɛ k'i bɛ papiye sɔrɔ inshallah an ka Seku a bɔra ka baara min kɛ sisan miliyɔn caman de don sisan sisan k'a di Ala ma k'a di Ala kira ma Seku Ala k'i sara ni kɛrɛ ya Rabbi du ninnu jɔlen Ala k'a nɔgɔya Ala k'u jɔlen nɔgɔya minnu ma dɔ sɔrɔ a la Ala k'a hali bi olu kɛ ka dɔ sɔrɔ n ma siga n sigalen tɛ jama in na maa o maa bɛ yen n'i ma yɔrɔ sɔrɔ k'i to Seku Amadu kɔ Ala sɔnna Ala kira sɔnna Seku bɛ du d'i ma kana siga fiyewu bari du in bɛ Bamakɔ yan a bɛ maaw bolo Seku fana b'a sɔrɔ Ala ka dɛmɛ na olu ma bolo sabula Ala kɛ bɛ k'a yɔrɔ filɛ min nana sisan a kɛra bɛɛ ɲɛna denmisɛn min nana a hakili yɛlɛmalen don a kɛra dimanche jan dɛmɛ ye dimanche a donna kaliwa la ko in y'a sɔrɔ ntɛnɛn u nana yan ko ni Seku ma se ka ɲɔgɔn ɔ ngolo minɛna a ma tɛmɛ miniti tan kɔni kan a m'a f'i ye ko ale yɛrɛ t'a dɔn a ye yan sɔrɔ cogo o cogo a kumakan yɛlɛmana dɛ hali ni maa kirinna n'i taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la ni kirin bilala ni ka kuma de ye nin ye ko n t'a dɔn n nana yan cogo di o bɛna Seku fɛn min b'i ni Ala cɛ o ye gundo de ye o gundo ye Ala ka barika don a la Seku Ala k'a ɲɛ min la Ala ka jigi fa an ba kun ye dɔw kun ye kɔlɔsi ko fɔ k'a ka kɔlɔsi tunna kɔlɔsi fila dira ma kelen ye a tɔgɔ ye mana kɔlɔsi ye kelen ye kaburu kɔlɔsi ye n'a kɛra maa min ta ye i bɛ n'a nɔfɛ. Awɔ ale bi so ka kɔrɔfɔ don papiye dira a ma kunun ko bari bɛɛ kun tɛ yen. Seku ye yɔrɔ di a kuma fɔra jumajan tɛmɛnen nka papiye dira ko don alamisa Alasani Kasimu sigiyɔrɔ la papiye dira a ma jɔn da don ala ye ne ma don inshallah bismillah. Ayiwa an dɔgɔyara. Awɔ. Hami o hami bɛ maa o maa la. Hami o hami bɛ yen e ŋaniya o siri dɔ fana ye 200 ni seegin k'i jansa don ko ne k'a bila o ala ka worotigi n'a ka haramu ye duwawu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayiwa alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo bi wulada in na ka Ala subhanahu wa ta'ala waleɲuman dɔn. Mafin. Bonyamasegin. Maa o maa. N'i ti maa ka ɲuman fɔ. I ye fitiriwale de ye. O belebele. Walahi hali fitiriwale ka fisa n'i ye. Seko bɛ baara min na nin jamana in na yan. A bɛ baara min na sigida in na yan. A dogolen tɛ maa si la. Ayi bɛɛ b'o kalama. Kunun o. Baara min kɛra. A kɛra jama caman ɲɛna. Walahi o kɛra. Mais dɔw bɛ yan olu fana tun tɛ yen kunun. Ayi. Kunun tun ye ne ka sigili ye. O kɛra. Cɛkɛ na. Walahi o kɛra. Seko ye bɔra yan kunun. Kɛra. Ka taa ne kɛ Mugadibu ye. Cɛgɛnna n ka sigida la. Bonya ani karama o birifini ka taa o ta k'a da n kan. O kɛra dɛ. A ye Seko fo. An b'a fo. N'i b'i baden ɲuman ɲini, na yan. N'i b'a fɛ k'i dege balimaya kɛko la, na yan. Siga t'a la. A dɔgɔtɔrɔ bɛ yan. Bilahi. A karamɔgɔ bɛ yan. Walahi. Ne kun sɛgɛnna dɛ, Mafin. O kun tɛ fɔ. Walahi ne kun sɛgɛnna. O kun bɛ dɔn hali i ka sabara la i na kuma. Ayiwa. Ani moto. Mafin. Tiɲɛ. Mais depuis ne ni kɔrɔkɛ ye ɲɔgɔn ye. Awɔ. Walahi sɛgɛn ko ne ma ko cɛ ko nin don wa. Rovar don a taara. Ne ko n ko kosɛbɛ n ko nin don. A ko ko wa ko k'an bɛn fɔ lahara. Walahi a kɛra. A kɛra. A taara koyi. Ee a ye Seko fo. Kununko a taara bonya min taara ne kan sigida la kununko Ala de b'a dɔn. Walahi. Walahi. Kɛra. Depuis ne nana yan. Seko a ye du jɔ k'a di ne ma. Kɛra. A y'i ka du jɔ a tɔgɔ bɛ di Kɔbala. O kɛra. Du jɔra. Du jɔra. Du jɔra o. Du yɛrɛ jɔli tɛ dɛ. Adamadenya yɛrɛ tɛ taa min kɔ n'o ye balo ye dumuni kɔnɔbara. Ne yɛrɛ ka denbaya. Walahi Ala ye diɲɛ don o don a bɛ kalo 8 bɔ. Anw ka dumuni, an ka ji, an ka so sara, an ka fini donda. N kɔrɔkɛ de jɔlen don. Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadur rasulullah. A jɔlen don ni ye, ne ka denbaya bɛ maa 10 ni kɔ bɔ. Maa 12, maa 13, ne ka denbaya b'o bɔ. Mais depuis ne ni Seko ye ɲɔgɔn ye, n ka dumuni falenna, n donfini falenna. A y'a ye moto sɛgɛnlen don, a tilara k'a fɔ a moto in sɛgɛnlen don nɔgɔ. O kunna sanini filɛ nin ye, sanini kɛnɛ kɛnɛ filɛ nin ye, a tile filɛ nin minɛ, kɛra ko ka nin boli. Ne mansaw banna depuis n ka dɔgɔ. Walahi. A y'a sɔrɔ n tɛ se foyi la. Ala bɛ yen, Seko Amadu fana bɛ yen. Mais k'a ta o banni na, fo ka na se fo ne ni Seko kɛlen ka ɲɔgɔn ye, ne tun ma jigi sɔrɔ diɲɛlatigɛ la. Allahu akbar, takbir, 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 la ilaha illallah. Ne bangebaa fila dara ɲɔgɔn kɔ san ni san yɛlɛma. Mais ne ye Seko ye don min, ko in ye ne baden de ye. Jigi fara. Fako mɔnɛ min tun bɛ n na, o banna. Bako mɔnɛ min tun bɛ n na, o banna. Kɔrɔko mɔnɛ min tun bɛ n na, o banna. Walahi. Kununko. N sigidalamaw ɲɛna. A tilara tuguni du tɛrɛ 2 dekole k'o papiye ta kununko k'a di yan. التكبير التكبير سمع التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ala n ko ne ɲɛnama donna alijinɛ kɔnɔ. N'a kɛra siga t'a la sa. Ne kun t'a dɔn ko b'i kɛ tan o. Walahi ne kun t'a dɔn ko b'i kɛ tan. Tiɲɛ. Mais Ala ni ce. Ala ni ce dɛ. Walahi. Ala ni ce. Cɛkɔrɔba ni ce. Ala sɔnna ka ne ni n baden ye yɛrɛ. Ala ni ce. Walahi o kɛra. Belebele. A tilara tuguni an yɛrɛ den n denmuso. O kɛra. O de ka bon a bɛɛ ye. N y'a ye. N ko a k'a di yan. A ka taa n dɛmɛ n ka du jɔli la. A ko fɛn o fɛn n'i y'o ye yan n'i ko k'i b'o fɛ o y'i ta ye. E y'o seere. E y'o seere dɛrɛsi. A tilala ka denmuso di yan, n y'a ɲini a y'a di yan furu la. E Ala, ne tɔ jumɛn bɛ yen Ala fɛ tuguni? Ala fɔ dɛ. Silamɛw, zawiya kɔnɔ mɔgɔw, kalandenw, n bɛ min ɲini aw fɛ, a ye dugawu kɛ Seko ye. A ye dugawu kɛ Seko ye. Walahi ni Seko ye si sɔrɔ, n ka na Ala la, jamana in bɛ yɛlɛma. Walahi jamana in bɛ yɛlɛma. Jamana in bɛ yɛlɛma. Ala ka sija ani kɛnɛya laban. Ala k'o kɛ. Kuma ɲɛna. Ee, ne kɔrɔ ka ca. Kɔrɔ caman bɛ yen. Mɛ n ka bɔ maako kunba la, n ka bɔ kɔrɔko kunba la, o kɛra ni Seko Amadu de kɛlen ka ɲɔgɔn ye. A ye ne minɛ k'an kɛ fɛn bɛɛ ye, ka tila k'an kɔrɔta. Walahi. Ee, ne bɛ Ala fo. Ala ni ce. Ala ni foli ka kan. Ka ɲini Ala fɛ. Sija ni kɛnɛya ni lafiya bɛ Ala bolo, yarabi Ala k'a di Seko Amadu. Sija ni kɛnɛya ni lafiya bɛ Ala bolo, yarabi Ala k'a di. Ala, e tulo bɛ anw kalan nin kɛnɛ in kan. Ala, e de ko ka sinji dɛmɛ. Wa Ala, ni cɛ ye sinji dɛmɛ dɛ. Ne ba ni ne fa bɛ ka yɛlɛ de du kɔnɔ, walahi. Seko Amadu ye sababu. Ala, ni e de ko ka sinji dɛmɛ, n'o ye tiɲɛ ye, Ala n b'a ɲini fɛ. Seko Amadu miiri fɛn o fɛn na, a bɛ fɛn o fɛn fɛ diɲɛ ani lahara, Ala a d'a ma. Ala a d'a ma. Ala a d'a ma. Ala a d'a ma. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A y'a bolo ja, bɛɛ k'i ka dugawu kɛ. A ye hami fɔ. Amin. A ye hami ye, bɛɛ ka fɔ. Amin. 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 آمين. فاتح. الحمد لله رب العالمين. أما أما بني يا مداي. أما أما بني يا مداي. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Allahu Allah, man yaqulu bi kulli khairin. Allahu Allah, man kana tu'adila. Allahu Allah, la ilaha illallah. Allahu Allah, la ilaha illallah. Allahu Allah. Huh?